an sigikunba o ye Asimi Goïta a y'a fɔ a y'a kɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna daminɛ baarakɛyɔrɔw la sɛgɛsɛgɛli daminɛna ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Kuluba sɛgɛsɛgɛli daminɛna ye an bɛna an da don o la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa jamana kan Vladimir Poutine Faransi Européenw o tun ye ŋaniya juguya ta ka ɲɛsin Poutine ma i y'a faamuya b'a la o juguya o kɛra Poutine ma hɛrɛ belebeleba ye an bɛna an da don o la k'o walawala n'an bɔra yen nɔ min ye Faransi o bɛ ka sonyani min kɛ Côte d'Ivoire o bɛ ka Côte d'Ivoire nafolo hakɛ min sonya ka n'u ka jamana jɔ an bɛna an da don o la k'o walawala Faransɛw yɛrɛ de bɛ n'u sigi k'o fɔ Faransi bɛ ka wari hakɛ min sonya Ivoiriyɛnw kun san o san Faransi député yɛrɛ de b'i sigi k'o lakali an bɛna o video fana kɛ a la n'an bɔra yen nɔ min ye an ka procureur général n'o ye Mamadou Timbo ale fana bɔra ka mandat da Amadou Goufa ninnu terroriste ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ min ye an ka procureur général ye Mamadou Timbo ale bɔra ka mandat d'arrêt da olu kan mana ye jamana fɛn fɛn kɔnɔ o bɛ minɛ ka taa n'u ye Mali kɔnɔ k'u kun ci k'u dafara i y'a faamuya b'a la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa min ye satellite ye i y'a faamuya b'a la depuis a kuma fɔra ko satellite bɛna Mali kɔnɔ min ye Orange ye Orange min bɛ Mali kɔnɔ ani Malitel olu bɛ kasi la bi a ka bɔ hakili ma depuis a fɔra ko satellite bɛna taa Mali kɔnɔ Orange ni Malitel nka cɛ dabɔ olu ye sunɔgɔtɔw ye olu bɛ kasi ni fɔrɔntɔli sugu bɛɛ la k'olu ka hɛrɛ bɛna datugu olu ka sɔrɔw bɛna datugu i y'a faamuya olu ka marché bɛna tiɲɛ nka cɛ masa kelen tile tɛ diɲɛ laban ni Orange ye wari bɔ Mali kun walahi bilahi i b'a da dugu ma fo sankolo n'i ka téléphone taara répondeur dɔrɔn na o bɛ wari min tigɛ ka bɔ i kun a ka bon hakili ma an yɛrɛ bɛna an ka satellite sɔrɔ k'an ka téléphone kɛ an yɛrɛ ta ye an ka pisi n'an ka fɛnw an yɛrɛ bɛna o bɛɛ dilan i y'a faamuya b'a la répondeur wari minnu bɛ tigɛ o bɛna kɛ ka Mali jɔ a ka bon hakili ma Asimi ala ka barika don i la an bɛna an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Faransɛw bɛ ka kuma fɔ n bakɔrɔ ma bi a ka bon hakili ma ko Faransi ye mauvais choix kɛ ko hali u tun ka tugu Irisi kɔ k'a ka fisa u ka taa tugu Ameriki kɔ ko Ameriki o ye janfa bi a ka bon hakili ma ko Ameriki tɛ mɔgɔ fɛ ko Ameriki b'u ka intérêt de fɛ ko hali u tun ka tugu Poutine kɔ ko Poutine de bɛ mɔgɔninfin fɛ Poutine de bɛ bɛɛ ka hakɛ d'a ma Poutine de ye danbetigi ye Faransɛw bɛ k'o kuma de fɔ eri ni karew ni fɛnw kɔnɔ bi i y'a faamu Faransi population o b'o kasi de la bi ala ka hinɛ wula k'aw dayɔrɔ sumaya n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɔra yen nɔ min ye Sogɛli Kokala Mayiga a kumana dɛ a ko waati min na Faransi assemblée kɔnɔ ka sénatw kɔnɔ o b'a la k'olu bɛna taa bɛn ɲini Afiriki fɛ o waati kelen o ka service de renseignement olu bɛ ka jugu renforcer o bɛ ka jugu pousser k'u bila Afiriki la masa n ko ala ko kafiri ma k'u bɛ mun fɛ k'u bɛ diɲɛ de fɛ ala ko n bɛ diɲɛ di aw ma mɛ aw tɛ lafiya u yɛrɛ bolo de bɛ k'u yɛrɛ kala ye n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Burkina Faso olu ka sɔrɔsiw ye fagali da terrorisiw kan a ka bon hakili ma terroriste 3,000 Burkina sɔrɔsiw ye olu de faga olu fagalen kɔfɛ dɔw fana bɔra dugukolo dugu ma ko bɛna Burkina kan attaquer o y'a sɔrɔ Burkina sɔrɔsiw jɔlen don a ka bon hakili ma min ninnu nana ko bɛna Burkina kan attaquer Burkina service de renseignement sigilen bɛ Burkina kɔnɔ a ye ci bila sɔrɔsiw ma ko terrorisiw natɔla filɛ ko bɛna kan attaquer o y'olu fana bɛɛ faga ka bɔ yen n'an bɛ taa an bɛ se n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle Mali dugu dɔ bɛ yen nɔ ko IKD1 terrorisiw taara ko bɛ taa yen dugu attaquer a y'a sɔrɔ Asimi ka cɛdenw jɔlen bɛ yen nɔ terroriste fɛn fɛn nana o y'a bɛɛ faga Sogɛli y'a fɔ dɛ ko waati min na Faransi senna mɔgɔ b'a la k'olu bɛ taa bɛn ɲini Afiriki ko Faransi service de renseignement ko bɛ ka terrorisiw pousser k'u ka taa Afiriki minɛ nin t'a dɔ ye wa o bɛ k'u kunda Burkina kan o bɛ k'u kunda Mali duguw kan an bɛ k'u bɛɛ faga jɔn de b'u kɔfɛ ninnu de b'u kɔfɛ dɛ olu de bɛ ka minɛn d'u ma terrorisiw bɛ minɛn bɔ min minɛn tɛ terrorisiw bolo barika t'u la wari t'u bolo foyi Sogɛli ye kuma min fɔ o de ye wulibali ye n'an bɛ taa an bɛ se an bɛna an da don nin de la nin de ye an sigi kunba ye bi ye mercredi le 29 novembre 2023 an bɛ Baculi fo ka waleɲuman dɔn ka Nasira Sakɔ fo ka Jason fo ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fo Faransi kɔnɔ yan an bɛ don an sigi kunba kɔnɔ ne balimaw Asimi Goïta jigitugu masa a ko min ye an ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna bila yen bɛɛ kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw olu baaraw daminɛna
kuluba yɛrɛ de Asimi yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na dɛ sɛgɛsɛgɛli daminɛna yen de ka bɛɛ lajɛ ni mɔgɔ min tɛ sara 2 ta i y'a faamuya o la n'a y'a sɔrɔ fana mɔgɔ dɔ tɔgɔ bɛ lisi la k'a sɔrɔ i tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ i sara ka ban fana o baara ninnu bɛɛ fɔlɔla kuluba de kɔnɔ Asimi yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ min na dɛ sɛgɛsɛgɛli fɔlɔla yen de a bɛ fɔ nin de ma ko ɲɛmɔgɔ ɲuman a bɛ fɔ nin de ma ko danbetigi a bɛ fɔ nin de ma ko mɔgɔ ɲɛnama i y'a faamu sɛgɛsɛgɛli daminɛna ale yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ de la fɔlɔ k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ sara 2 ta ye n'a y'a sɔrɔ i y'a faamuya bala mɔgɔ dɔ sara ka n'a tɔgɔ tɛ o sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ Asimi ka yɔrɔ la Asimi Koyita an b'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Irisi jamana na i y'a faamuya bala Faransi olu de ko i y'a faamuya bala ko min ye sanction ye k'a ka da Putini kan ko parce que Putini bɛ ka Ukraine kɛlɛ Europe bɛɛ lajɛlen ye sanction ta k'a ɲɛsin Irisi jamana ma o ka sanction a taara wolo hɛrɛ baden de la Irisi ye économie kɛ i y'a faamuya bala a ka bon hakili ma Irisi ye sɔrɔ kɛ Faransi ni Européens ka ŋaniya juguya la nka cɛ a ka bon hakili ma dɛ u y'u ka jiginɛ fa fo ka bɔn u ka trésor ka fa fo ka bɔn an ka janga Faransi la force manquée d'Evgeny Prigojine. Poutine semblait à terre, Poutine semblait terminé, on le disait moribond. Eh bien aujourd'hui, ce même Poutine vient de signer un budget national record et jamais la Russie n'a semblé, en tout cas d'un point de vue économique, d'un point de vue militaire, à ce point en position de force. Budget national record avec une croissance qui est 3 fois celle de l'Union européenne, plus exactement de la zone euro pour cette année 2024 à venir, et avec un budget militaire qui explose tous les plafonds. Alors est-ce le signe que nos sanctions occidentales, que notre embargo occidental est définitivement un échec? Ce qu'on nous disait, souvenons-nous, on nous disait, il faut attendre, les effets vont se faire sentir. Et vous allez voir, au bout de quelques mois, dans un trimestre, dans une année, vous allez voir comment la machine économique russe va s'effondrer. Eh bien, il n'en est rien. Alors on va essayer de comprendre, et pour cela, François Langlais nous rejoint. Merci François d'être avec nous, parce qu'on a besoin de l'œil de l'économiste et que vous vous êtes penché précisément sur ce sujet. On a le sentiment que l'embargo contre la Russie est le plus dur qu'on ait jamais vu ces dernières années. Et pourtant, le résultat est là. Voyons-le d'abord, ce résultat en détail, et puis on vous entendra. Voici les indispensables avec Quentin Berrichel. Bonsoir Quentin. Bonsoir David, bonsoir à tous. Quand on dit que c'est du jamais vu, en ce qui concerne en particulier la machine militaire, c'est-à-dire? Eh bien, je voulais vous montrer ce qui peut représenter le symbole de cette machine de guerre qu'est la Russie et qui atteint des records. Cette nouvelle arme mise au point ces tout derniers mois par les ingénieurs militaires russes, un tout nouveau drone hélicoptère de combat présenté en grande pompe hier. Il est baptisé Termite, bien plus gros qu'un drone, bien plus petit qu'un hélicoptère. Il peut voler sans pilote, donc jusqu'à 150 km/h pendant 6 heures. Il peut tirer des missiles, le tout équipé de lasers de guidage. Le Termite, selon Moscou, va intégrer l'arsenal russe dans les prochains mois. Alors peut-on y croire? Ou est-ce un effet d'annonce? En tout cas, malgré les sanctions occidentales, la Russie veut montrer qu'elle n'a jamais produit autant d'armes depuis la guerre froide et qu'elle continue d'innover. Ce budget, vous l'avez dit, c'est celui de tous les records. Le budget militaire va augmenter de 70% en 2024. Imaginez, la France va faire un gros effort l'année prochaine concernant ses dépenses militaires. Elles vont représenter 9% du budget total. En Russie, cela va représenter 30% du budget total, 39% si on y ajoute les dépenses du maintien de l'ordre. Autre illustration très parlante, les chars. Selon les services occidentaux, avant la guerre, la Russie en produisait 100 par an. Eh bien aujourd'hui, c'est le double, 200 chars produits par an. Idem pour les obus d'artillerie. Aujourd'hui, elle en fabrique 2 millions par an. C'est le double de ce qu'elle pouvait produire avant la guerre. Voilà, budget signé hier de la main de Vladimir Poutine. On ne comprend pas. On ne comprend pas. Quentin, on nous avait expliqué que l'embargo était l'un des plus sévères jamais imposés à un État, à un pays. On disait aussi qu'il fallait un peu de temps avant d'en mesurer les effets. Le temps a passé. Que se passe-t-il? Eh bien, tout tient en un mot, David, le contournement
Moscou a parfaitement contourné les sanctions occidentales. Exemple avec les puces électroniques et les microprocesseurs essentiels pour fabriquer justement des armes. Aujourd'hui, la Russie ne peut plus acheter ses puces aux États-Unis, le premier producteur mondial, ni en Europe. Eh bien, elle a tout simplement trouvé d'autres fournisseurs, notamment grâce à des pays intermédiaires. La Turquie, la Chine, le Kazakhstan ou encore les Émirats arabes unis achètent les microprocesseurs aux États-Unis pour les revendre ensuite à Moscou. Le Kazakhstan, par exemple, exporte depuis la guerre 18 fois plus de produits électroniques. Les Émirats arabes unis, c'est waati min na olu bɛ ka juguya ta ka irisi sɛgɛrɛ o juguya bɛ ka kɛ hɛrɛ de irisi ma o ye wari sɔrɔ ɲina a ka bon hakili ma irisi kelen ka sɔrɔ ɲina a ka ca ni Europe bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ye o bɛ ka avion dilan avion minnu ɲɔgɔn ma deli ka diɲɛ dilan irisi kɔnɔ avion minnu ɲɔgɔn ma deli ka dilan diɲɛ kɔnɔ o bɛ k'o dilan bi ka da kun jumɛn kan wari b'u ka jiginɛ kɔnɔ wari b'u kun a ka bon hakili ma o bɛ k'u ka sɔrɔdasiw bila condition kɔnɔ a ka bon hakili ma irisi population n'a y'a sɔrɔ i tun bɛ baara kɛ i ka sara tun ye 1000 de ye o y'a bɛɛ lajɛlen kɛ 3000 ye wari bɛ irisi bolo bɛ a ka bon hakili ma parce que pétrole essence a bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa sa irisi de bolo gazi a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ irisi de a waati min na olu bɛ ka sanction da irisi kan olu bolo ko n'u ye sanction da irisi kan irisi bɛ sa irisi mago bɛ tiɲɛ irisi bɛ halaki ala taara o kɛ irisi ma hɛrɛ de i ma ye irisi tɛ fɛ Ukraine kɛlɛ ka ban en tant que Ukraine kɛlɛ bɛ ka mɛn irisi bɛ kɛ banna ye en tant que Ukraine kɛlɛ bɛ ka mɛn irisi bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sinon n'a tun bɛ fɛ a ka ban a tun b'a ban tile kelen pewu mais a tɛ fɛ a ka ban ka irisi kɛlɛ to sen na Europe bɛ halaki Amérique ta bɛ tiɲɛ irisi bɛ kɛ banna ye irisi bɛ kunnawolo sɔrɔ n'an bɛ taa an bɛ se ni ko dɔ ka su tɛ ko ala tɛ ka dugu cɛ ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ anw y'a fɔ ko Faransi tɛ mɔgɔ fɛ i y'a faamuya b'a la u b'u ka hɛrɛ de fɛ anw y'a fɔ ko Faransi i y'a faamuya b'a la u bɛ nafolo min suɲɛ Côte d'Ivoire ala kelen de b'a da dɔn anw y'a fɔ yan ko Alassane Dramane Ouattara dara wulila ko jɔn don mɔgɔw y'an kɛlɛ dɛ wa bilahi n ye n kali ala la n'anw y'an da ɲɛsin mɔgɔ ma n'i ma kɛ samiyɛbo ye n'i ma halaki n'i ka jamana kɔnɔdenw ma bila i kɔntura i k'a fɔ a ma ko tu mɔriya Alassane julaw bɛna wuli e kama jula minnu bɛ k'i tanu jula minnu ko k'o bɛ sa e kɔ bilahi n'olu ye nin video in lamɛn olu bɛ t'i gɛn ka bɔ palais la an ka jan an ka lamɛn dɛ Faransɛw b'a la ko immigration ivoiriyɛnw ka tagama ka ca ivoiriyɛn min bɛ Faransi kɔnɔ a dan t'a la fo k'u ka ivoiriyɛnw bila ka taa i y'a faamuya b'a la Côte d'Ivoire kɔnɔ Faransi député yɛrɛ bɛna min fɔ an ka jɛ an ka lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala fɛn bɛ yɛlɛ Faransi la nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ an ka jan an k'u ka député lamɛn. Ça vous choque qu'il y a en Côte d'Ivoire le groupe Total qui exploite les ressources de la Côte d'Ivoire, que M. Bolloré, pendant des années, qui est votre ami, et qui fait des chaînes pour se plaindre de l'immigration. Merci, Monsieur le Président. Je trouve ça extrêmement intéressant, le débat qu'on a sur le sujet de l'immigration, parce que souvent, on parle d'immigration comme ça, en donnant des noms de pays, et puis en parlant de telle ou telle situation, mais sans la prendre au global. Tout à l'heure, M. Ciotti nous a parlé de la Côte d'Ivoire en nous disant « Ah, c'est la catastrophe, il y a plein d'Ivoiriens qui arrivent dans notre pays, etc. etc. » Savez-vous que nous avons avec la Côte d'Ivoire un commerce excédentaire de 325 millions d'euros? Que donc la Côte d'Ivoire, dans les échanges, si on prend au global tout ce qui se passe avec la Côte d'Ivoire, on leur vole chaque année 325 millions d'euros. Ah bah oui, quand on le dit comme ça vous choque. Hein? Ah, quand on le dit comme ça vous choque. Eh oui, ça vous choque. Il y a en Côte d'Ivoire le groupe Total qui exploite les ressources de la Côte d'Ivoire, que M. Bolloré, pendant des années, qui est votre ami, et qui fait des chaînes pour se plaindre de l'immigration, a eu pendant des années, a exploité pendant des années des infrastructures en Côte d'Ivoire, bref, que nous avons participé au pillage économique de la Côte d'Ivoire. Et quand on le dit comme ça vous choque. Et quand ensuite les gens... Merci, Monsieur le Président. Je trouve ça extrêmement intéressant, le débat qu'on a sur le sujet de l'immigration, parce que souvent, on parle d'immigration comme ça, en donnant des noms de pays, et puis en parlant de telle ou telle situation, mais sans la prendre au global. Tout à l'heure, M. Ciotti nous a parlé de la Côte d'Ivoire, en nous disant « Ah, c'est la catastrophe, il y a plein d'Ivoiriens qui arrivent dans notre pays, etc. etc. » Savez-vous que nous avons avec la Côte d'Ivoire un commerce excédentaire de 325 millions d'euros? Que donc la Côte d'Ivoire, dans les échanges, si on prend au global tout ce qui se passe avec la Côte d'Ivoire,
on leur vole chaque année 325 millions d'euros. Ah, bah oui, quand on le dit comme ça, ça... Côte d'Ivoire, 325 millions, 325 millions. Au bout de Sunya, Ivoirien, Côte d'Ivoire, Halala, Nafolo, Côte d'Ivoire, Yereka, Nafolo, France, il de Sunya, Côte d'Ivoire, 325 millions, 100 francs, au bout de Sunya. Avec Bara di Ivoirien Jolima, avec Kenya di Ivoirien Jolima, avec Sra Joli Dlan, avec Mouro Joli Magonia, Kacha de, et wa nin président Lagasa nous debe en kouna. O tun bɛ nin kɛ Mali la depuis Assimi nana Assimi a tigɛ. Assimi y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko mɔgɔw tun bɛ bɔ kɔfɛ ko kana jamana nafolo ta. Fu fɔla ki o ɲɔgɔn de filɛ nin ye ka kɛ Côte d'Ivoire. Assimi y'a fɔ dɛ. Ko étrangers tun bɛ na Mali kɔnɔ kana an ka nafolo ta ka taa n'a ye. Ah, Français bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire. Français bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire. Ni julaw ye nin mɛn, aw kan ka tigɛ ka Alassane lajɛ tuguni ya. Alassane bɛ k'aw mago sa k'aw ka jamanaw ci quoi ka Français sago kɛ 300 millions o de bɛ ka suɲɛ Ivoirien ko sango sa France bɛ k'o suɲɛ sango sa France bɛ ka million 300 ni kɔ de euro o de bɛ ka taa ta Côte d'Ivoire jiginɛ kɔnɔ u ka trésor ka taa ta dɔrɔn ka n'u ka jamana jɔ Côte d'Ivoire ka nafolo waati min na tɔɔrɔ bɛ Ivoirien kan sira tɛ yen ji tɛ yen kɛnɛya tɛ yen foyi tɛ yen waati kelen France bɛ ka taa u bolo don Côte d'Ivoire ka jiginɛ kɔnɔ k'u ka nafolo ta ka n'u ka jamanaw jɔ jula minnu bɛ ka Côte d'Ivoire dɛmɛ bi danbe kɛnɛ kan aw bɛ se ka mun fɔ aw y'a fɔ aw ye ko cɛkɔrɔba in man ɲi an y'a fɔ aw ye ko nin bɛ makɔrɔn ko komi wulu n'a kukala de a y'anw kɛlɛ yan dɛ mɛ n'an bɛ taa an bɛ se aw y'a fɔ mɔgɔ man ɲi yan a man ɲi de an bɛ ka mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ danbe de t'a la an bɛ ka mɔgɔ fɛn fɛn buruja bilahi a bɛɛ lajɛlen laban bɛ kɛ jugu sago de Français yɛrɛ tɛ ka bɔ n'a ye France dibito kunturu o de tɛ sigi ko waati min na France bɛ k'a fɔ ko Ivoirien ka segin ka taa ko waati kelen France bɛ ka t'i tɛgɛ don Côte d'Ivoire jiginɛ kɔnɔ u ka trésor public kɔnɔ k'u ka nafolo bɛɛ cɛ ka na a bila u ka jamana kɔnɔ yan France ɲɔgɔn sɔn tɛ yen ça veut dire que olu bolo ala olu dilan ministère y'anw gɛngɛ quoi an bɛ 20e siècle de kɔnɔ 20e siècle hali bi France bɛ ka taa Côte d'Ivoire nafolo suɲɛ ka n'u ka jamana jɔ an y'a fɔ julaw ye dɛ ko a man ɲi Alassane nana a ye julaw dɛmɛ julaw lafiyara Côte d'Ivoire aw ka nafolo bɛɛ bɛ ka taa Fufalaki la France bɛ ka taa aw ka nafolo ta fu ka n'u ka jamanaw jɔ 300 millions d'euros 325 millions d'euros a bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ kɛ Dubaï ye n'i y'a wari fara ɲɔgɔn kan a bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ kɛ jula ye citerne de bɛ ka taa ji di mɔgɔ ma a Djamé a ɲama citerne de bɛ ka taa ji tɛ yen kurantigɛ bɛ yen jitigɛ bɛ yen Côte d'Ivoire kɔnɔ bi a ka bɔ hakili ma wari min bɛ ka taa France bɛ ka taa wari min suɲɛ aw bolo n'a wari tora aw ka jamana kɔnɔ a bɛ mago caman ɲɛ aw ye mɛ u y'anw de kɛ jugu ye aw tɛ Alassane fɛ dɛ Alassane cɛ tɛ tubabu jɔn don nafa t'a la barika t'a la n'an ma nin mɛ ala b'an b'a gɛn o parce que n'an ye kuma fɛn fɛn fɔ tan don dɛ an ye mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ a bɛ malo la an ye buwa kɛlɛ a buwa bɛ lahara an ye Arasibaci kɛlɛ a bɛ kaso la France ni Alassane Dramane Ouattara n ye n kali ala la en tant qu'an bɛ k'u kɛlɛ yan n'u ma kɛ jugu sɔgɔ i k'a fɔ ma ko t'u mɔri yan fɛn bɛ yɛlɛ nin jamana fila la nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ 300 millions d'euros san o san France bɛ ka t'o de suɲɛ Côte d'Ivoire 325 millions d'euros France bɛ ka t'o de suɲɛ Côte d'Ivoire Fufalaki ka taa mɔgɔw ka nafolo ta ten ka na ne m'a fɔ n k'u ɲɔgɔn zon tɛ yan et wa depuis Assimi ninnu y'u gɛn i ma ye u bɛ ka kɛ jugu sago yan depuis Assimi ninnu y'u gɛn i ma ye hɛrɛ tɛ yan ko bɛ wari min tun bɛ di denmisɛnninw ma yan RS comment ça s'appelle appel de comment ça s'appelle aide de a bɛɛ o tɛ ne ka bɛɛ tigɛ yan parce que nin bɛɛ tun bɛ taa anw ka jamana de kɔnɔ yan ka n'u yɛrɛ kɛ droit de l'homme ye denmisɛnninw ka wari bɛ ka tigɛ kafu wari bɛ ka tigɛ aide caman tun bɛ a bɛɛ bɛ ka jɔ bi parce que wari t'u kun se foyi t'u ye bi o tun bɛ taa Mali de kɔnɔ k'anw ka nafolo ta ka n'u ka jamanaw jɔ ka taa Côte d'Ivoire k'u ka nafolo ta Assimi ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ anw ɲɛ yan nin t'a tiɲɛ nalen ye o tɛ baara la Côte d'Ivoire foyi ka t'u bolo don an ka jiginɛ kɔnɔ parce que ala n ko Afrique ye olu de ta ye quoi
Afrique, ça veut dire que ni Assimi tout le monde a tout ɲɛnabɔ. Ni Assimi tout le monde a tout ɲɛnabɔ. Afrique tun y'olu de ta ye. An ka wari olu de ta don. Hali anw yɛrɛ olu de ta tun y'an bɛɛ ye. An tun y'u ka jɔnw de. An tun y'u ka sagaw de. U bɛ fɛn bɛɛ kɛ an na, tun bɛ ko an ka ɲɛmɔgɔw fɛ. Ni Faransi nan'i sigi k'olu ye droit de l'homme ye. Mais quelle honte. La déception totale. Nka cɛ sisan o bɛ arasi bala yɛrɛ nɔfɛ dɛ. I m'a ye sisan n'i ye vidéo kɛ. N'i y'a kɛ audio ye ka bila groupe sanfɛ o b'a effacer. Nin tile fila la mɔgɔ min bɛ ɲininka ko n ye vidéo bila groupe sanfɛ k'a tilala ka effacer dan t'a la. O bɛ nɔfɛ dɛ. Hali o don n taara fa ye la dɔw ko n ma ko ko bɛ k'an yira France 24 ninnu na sisan. Ko o ye mɔgɔ naani yira ko ne tun b'o la France 24 o b'a nɔfɛ sa dɛ parce que an ka kuma in b'u sɔgɔ de. An bɛ kuma fɛn fɛn fɔ yan o bɛ tila ka taa lamɛn fɛn na ye français kan na o bɛ tila ka yɛlɛma k'a lamɛn ye. N'an tilala vidéo la. Vidéo bɛ kɛ audio ye k'a bila groupe sanfɛ. Sisan n'an y'a bila groupe sanfɛ a bɛ effacer a yɛrɛ ma. Mais foyi t'an lajɔ, foyi t'an bɔ nin sira in kan. An bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ. An bɛ taa comment ça s'appelle? An bɛ taa fɛn tɔgɔ satellite la. An bɛ na satellite la. Depuis a fɔra ko satellite bɛ na Mali kɔnɔ. Depuis a fɔra ko satellite bɛ na Mali kɔnɔ. Min ye comment ça s'appelle? Malitel, Orange, olu bɛ kasi la a ka bon hakili ma. Ko ni satellite nana Mali kɔnɔ dɔrɔn ko nin ye olu ka sɔrɔ de datugulen ye. Olu ka ala deli ye bi satellite kana na Mali kɔnɔ. Olu bɛ kasi sugu bɛɛ la. Parce que ni satellite donna Mali kɔnɔ, an ka téléphone o bɛ kɛ an ta ye. An ka nafolo tɛ se ka buruja tuguni. Nafolo fɛ, c'est à dire an ka téléphone fɛn fɛn bɛ taa répondeur la. Ni Orange tun b'a tigɛ an kun, o wari ninnu bɛɛ bɛna kɛ Mali de ta ye. Orange ka sɔrɔ o bɛna datugu Mali kɔnɔ. Min ye Malitel olu bɛɛ ka parce que Malitel ye Marocain de ta ye. Orange Faransi de ta don. An yɛrɛ bɛna an ka téléphone sɔrɔ. Depuis a fɔra ko satellite bɛ don Mali kɔnɔ, Malitel ni Orange dabu ye sunɔgɔtɔ o bɛ kasi sugu bɛɛ la. O bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa satellite kana taa Mali kɔnɔ. Satellite donna Mali kɔnɔ ka ban pewu. I y'a faamuya wala ŋaniya jugu min b'aw kɔnɔ ka ɲɛsin Mali ma, a bɛ segin aw yɛrɛ ma. An ka satellite yɛrɛ baara daminɛna. Téléphone o bɛɛ bɛna k'an ta ye. An ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an ta ye. Ala ka barika don Asimina min ye Orange ni Malitel ye. Olu bɛ kasi la Mali kɔnɔ. Nko o tun bɛ centaine de milliards de sɔrɔ Mali kɔ kan. N'i ka téléphone taara répondeur la dɔrɔn Orange tun bɛ wari min sɔrɔ san kɔnɔ c'est centaine de milliards. O b'o de bɔ maliyɛnw kun. O wari ninnu bɛɛ bɛna kɛ Mali ta ye. Mali bɛna kɛ taman de Mali bɛna jɔ quoi. Parce que Assimi y'a bɛɛ faamuya. Il a tout compris. A y'a bɛɛ de faamuya. N'i ye Orange n'i ka téléphone chargé Orange la et k'i mɔgɔ kelen wele Mali la ye. K'i to Mali kɔnɔ dɛ k'i jɔɲɔgɔn wele n'a taara répondeur la dɔrɔn o bɛ wariba de tigɛ ka bɔ i kun. N'o wari da fɔra i ye san kɔnɔ miliyari hakɛ min don a tɛ ku TGV kɔnɔ o wari ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ Mali ta ye parce que an yɛrɛ bɛna an ka téléphone dilan. An yɛrɛ ka téléphone bɛna kɛ an ta ye. Orange bɛ kasi la o de la. U ka sɔrɔ datugutɔ la don. Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya. Assimi de bɛ yen Mali bɛ jɔ maliyɛndenw bɛna lafiya. K'a firi an bɛ Faransi yan. Ne ka téléphone filɛ nin ye ni ye Isa Kante wele sisan hali n'a taara répondeur la a tɛ jɛni ne bɛ Faransi yan ni ye Jason wele sisan a kana da ka taa répondeur la dɛ n k'a to répondeur la fo sini sɔgɔma foyi tɛ jɛni n kun wari foyi tɛ ta n kun mais Mali de kɔnɔ n'i y'i to Mali kɔnɔ k'i terikɛ wele i ka téléphone bɛ taa répondeur la o b'i ka crédit bɛɛ ta o b'i ka wari bɛɛ suɲɛ n'u ye wari bɔ maliyɛnw kun a ka bon hakili ma an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ taa le procureur général Mamadou Timbo a ye mandat da Amadou Goufa ka Yada Agali a n'u jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen sijuguden fɛn fɛn tun bɛ ka maliyɛnw faga ka taa fitinɛ kolokolo anw fɛ min ye Mamadou Timbo ye a ye i y'a faamuya b'a la mandat da a bɛɛ lajɛlen kan ka tila ka enquête dayɛlɛ mɔgɔ minnu bɛ terrorisiw dɛmɛ i y'a faamuya b'a la a dɔw b'u yɛrɛ kɛ commerçant ye walima wariw bɛ tɛmɛ commerçant ka bolo kan walima essence ni marifaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ commerçant ka bolo kan enquête dayɛlɛ la cɛ o cɛ mana sɔrɔ terrorisiw dɛmɛli la kaso tɛ dɛ e bɛ jɔ de i y'a faamuya b'a la k'i jeni dɔɔni quoi e bɛ jɔ suguba de la k'i sogo k'a tigɛ jɔni walima ka t'i di warabaw ma olu b'i sogo ɲimi don o don enquête dayɛlɛ la cɛ o cɛ bɛ complice la n'i minɛna nka cɛ e tɛ taa kaso la dɛ n'i ye min fɔ i jɔlen ka to ka muru turu i fari la walima i jɔlen ka wulu bila walima ka t'i di waraw ma olu b'i ɲimi fo ka t'i nin tigɛ an ka jɛ an ka journal lamɛn Mamadou Timbo bɔra ka communiqué kɛ
a kalana o temu mɔgɔ fɛ an ka jɛ an ka lamɛn enquête dayɛlɛ la cɛ o cɛ de bɛ complice la ka marifa doni ka taa di turosiw ma walima ka wari dogo ka taa di turosiw ma walima ka essence dogo ka taa di turosiw ma cɛ o cɛ de bɛ complice la enquête dayɛlɛ la n'i minɛna a baara sugu la i b'i si kɛ kaso la dɛ n'i minɛna a baara sugu la i bɛ jɔ bɛɛ ɲɛna k'i faga a cɛ o cɛ b'a la dabila dɛ parce que turosiw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw mandat dara olu kan an ka jan ka ortem lamɛn. Tous, le procureur général, après la cour d'appel de Bamako, informe l'opinion publique nationale et internationale que de l'exploitation de renseignements à lui transmis, il appert la constitution entre certains individus d'une association ayant pour but de s'aimer la terreur, de porter atteinte à l'unité nationale, à l'intégrité territoriale et à ternir l'image des forces armées maliennes. Ces faits révélés étant d'une extrême gravité sont susceptibles de constituer des infractions présumées d'association de malfaiteurs, d'actes de terrorisme, de blanchiment de capitaux et de financement du terrorisme, de détention illégale d'armes de guerre. Comment ça s'appelle? Procureur général Mamadou Timbo a été enquêté d'Aël. Tchao Tcheni Turosu de complice là. Ni minana ibe fa. Turosu nyamoro munu fana tumbe mali kono Amadou Goufa yada gali uka tchao kwa ntiseka be torofo. Mandat dara abeka. Umana ye jamana fen kono obe mine katanu ye mali kono. Amba foko alhamdulillah ka. Procureur général fo no ye Mamadou Timbo ye ala ka barka duila. Ala ka chini kenadima. Ala ki mien encore. D'exportation, de comportement. Français ou beka minfo makoro mabi akabo hakilima. Français ou nimisabu kambi akabo hakilima. Il y a eu des La France a fait une grosse bêtise. De se tourner vers l'Amérique. Il fallait se tourner de l'autre côté. La preuve, on va le payer très cher. On va le payer très cher. La France, il y a plein de gens qui disent qu'on va retourner au Moyen-Âge. On est foutu. Économiquement, on est foutu. Il fallait s'allier avec la Russie, ce qu'avait dit De Gaulle, hein, c'est pas moi qui le dis non plus. Donc là, on a fait le mauvais choix, c'est-à-dire que c'est le deep state américain qui gouverne l'Europe, donc on est dans la mélasse jusqu'au cou. Je pense qu'on arrive à un terme de quelque chose. Au terme d'un cycle. Depuis 1789, je pense qu'il est temps maintenant qu'on passe à autre chose. Et si vous regardez bien aujourd'hui, tous ceux qui nous en voulaient, qui nous voulaient du mal, on les voit moins. Il y a ces deux guerres, dommage parce que les guerres, je suis pas pour les guerres moi, mais l'Europe a fait et la France et ceux qui la dirigent en France ont fait un mauvais choix, c'est-à-dire de mettre ces sanctions à la Russie alors que c'est la Russie il fallait qu'on travaille avec la Russie, donc du coup, Nord Stream 2 qu'on a détruit, en fait. Se jeter dans les bras de Pékin. Voilà. Mais ça a été fait exprès. Bon, on ne fait pas de géopolitique là, mais les Américains avaient peur, effectivement, que l'Europe s'allie avec avec la Russie et que ça fasse un énorme bloc, et eux, ils étaient tout petits à côté. Je schématise, mais c'était un peu ça. Donc ils ont tout fait, c'est eux qui ont été les Nord Stream 1, Nord Stream 2, qui alimentaient. L'Allemagne se casse la figure, la Deutsche Bank est en train de couler, ils sont en train de couler même en Amérique. Moi j'écoute beaucoup les news sur là-bas, ça va mal aussi. On est en train de s'écrouler, l'Occident est en train de s'écrouler. Et apparaît ces fameux BRICS et ce nouvel ordre qui ne sera pas celui du Deep State et de Schwab. Tant vanté d'ailleurs ce nouvel ordre mondial par Nicolas Sarkozy en 2008. Nous irons ensemble vers un nouvel ordre. Oui, mais lui, il parlait de celui... Français de bɛ kasi la ko Macron ka kɛ Ala kama ko a ka taa tɛgɛ di Poutine ma ko a ka kɛ Ala kama ko a ka taa fara Poutine kan ko Amérique tɛ mɔgɔ fɛ wa Amérique tɛ mɔgɔ yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ k'u ka taa Irisi ka côté la Irisi de bɛ mɔgɔninfin fɛ Irisi de bɛ bɛɛ ka hakɛ d'i ma Irisi de bɛ mɔgɔ dɛmɛ k'u b'a ɲini Macron fɛ ko a ka taa don Birisi la ko Birisi ko hɛrɛ sugu bɛɛ bɛ yen an ye tɔn kura min sigi o ni kura min dilanna Poutine fɛ ko France ka kɛ Ala kama ka bɔ Amérique ta la ka taa fara Poutine kan
Quoi que ala kama quoi que ta fala Poutine kan au ka bara ke ɲɔgɔn fɛ ango ka mɔgɔ wɛrɛ lamɛn dɛ ko Macron n ka cɛ n'an bɛ taa an bɛ se dɛ anw taara Poutine fɛ Faransiw de y'anw dɔgɔya yan ka dɔgɔyama sugu bɛɛ ta k'anw sɛgɛrɛ an ka ni muso fana lamɛn. Que Monsieur Poutine prenne la parole et raisonne notre guignol de président et lui explique comment ça se passe. Voilà. Moi, c'est ça que je veux, moi, personnellement. En quoi pensez-vous que M. Poutine puisse... Qui lui montre comment on dirige un pays. C'est tout simplement. La Russie, c'est un pays qui est protégé par Poutine. Il laisse personne s'en approcher. Nous, on veut être protégés aussi. On veut que notre président s'adresse à nous, s'adresse aux concitoyens. Voilà, avec là, on veut qu'on fasse un président ko guignol. Ko Poutine ka ke ala kama ko ka ta tulo sama. Jamana be jo chugum na ko ka yira Macron na. Jamana be jo chugum na ko Poutine ka ke ala kama ko ka ta ya amina tulo maka jamana jo chugo yira la ko. Nambeta ambese. Antra Poutine no fe domna nunu de an doya antra Wagner wole de régime inde petite patata ou rebe ka ala delibi. Oni Poutine be se ko tega di nyoko ma chugum na. Parce que Américains ont été moqués à RFA. En fait, teme kaboino minye Burkina Faso au lieu de troti baden fa konasini. Au konona na minunu masa au luko kube segin kana Burkina kando attaqué sorasu yo koda ou ka garanke maminda bagolo ka anga jango imaji fana laje. Si baden de fara minnu ma fara olu tara tuguni k'olu bɛ segin ka na dimi min donn'o la ko bɛna dimi bɔ o y'a sɔrɔ Burkina armée jɔlen don i y'a faamuya bala fɛn fɛn nana o y'a bɛɛ faga ala ka barika don Burkina armée la aw bɛ sira min kan a ye to a sira kan dɛ saya don balo tɛ sira na i bɛ sa a y'an ka dugukolo bɛɛ kɛ an ta ye sɔrɔdasi tɛ bi min ma bila condition kɔnɔ Ibrahim Traoré bɛ ka wari don sɔrɔdasiw la bi a ka bon hakili ma Assimi bɛ ka wari don sɔrɔdasiw la bi a ka bon hakili ma an bɛ taa comment ça s'appelle Kidal dugu dɔ bɛ yen nɔ ko IKD1 dugu in tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn tɛ IKD1 dugu in tɔgɔ de o ye terrorisiw de taara fara ɲɔgɔn kan ko bɛna o dugu attaquer a y'a sɔrɔ drone bɛ sanfɛ a ɲɛ b'u natɔla la a ye bɔmu jigin kan k'u bɛɛ bata sauter k'u bɛɛ faga a tɛ kɛ Mali la bi a tɛ kɛ Burkina la a tɛ kɛ Niger la caméra b'an bolo sanfɛ foyi tɛ dogo an na tuguni u taara u labɛn ko bɛna IKD1 ko bɛna o dugu attaqué a sɔrɔ sɔrɔdasiw jɔlen don o ye terroriste ninnu bɛɛ u y'a bɛɛ faga k'a bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ala ka barika don Mali armée la n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ Sogɛli Kokala Mayiga kumakan k'a la Faransi bɛ janfa min na ka ɲɛsin Afrique ma an ka waraba lamɛn n bɛ sɔrɔ ka bɔ vidéo kɔnɔ. Et vous avez écouté il y a quelques semaines un rapport du gouvernement français, des autorités françaises, pour déterminer une nouvelle coopération avec l'Afrique. C'est tellement bien quand tu les écoutes, les défauts. Mais ça, c'est la même chose, c'est les discours. Est-ce que vous savez qu'en dessous, ils sont en train de chercher à déstabiliser nos pays? Tout le monde a vu dans les antennes récemment un officier des services de contre-espionnage français qui dit que c'est bien maintenant qu'ils ont quitté le Niger, ils peuvent faire des actions de déstabilisation clandestine. C'est lui qui le dit. Mais il y a plus grave. Hier, vendredi le 24, l'ancien ambassadeur de France ici, qu'on appelle Nicolas Lormand, qui passe tout le temps dans les réseaux au Mali à parler, ils ont organisé une réunion à l'Assemblée nationale française. Vous savez ce qu'ils disent aux gens? Que ce qu'il y a au Mali, au Burkina et au Niger, ça ne va pas durer. Parce qu'ils sont en train de travailler. Ils vont les déstabiliser. Suivez attentivement cette vidéo dans laquelle le Premier ministre malien révèle des détails subtils qui ouvriront les yeux de plusieurs sur les manipulations opérées par les puissances occidentales en Afrique francophone. Mais avant de continuer, aimez dès maintenant cette vidéo en cliquant sur le bouton « J'aime ». Cela montre à YouTube que la vidéo vous apporte une information utile et elle sera proposée à d'autres personnes. N'hésitez pas à partager cette vidéo autour de vous.
waati min na i y'a faamuya b'a la faransiw bɛ k'a fɔ u ka assemblée kɔnɔ k'olu bɛ taa bɛn ɲini Mali Burkina Niger fɛ o waati kelen i y'a faamuya b'a la u ka ambassadeur kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o sigilen bɛ plateau ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛna Mali to yen u tɛna Burkina to yen u tɛna Niger to yen fo k'u ka nin jamana saba ci de ko Ala t'u sago kɛ Ala dun tɛna u sago kɛ ne y'a fɔ yan bilahi n ye kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma arasi balayera ni ye cɛw cɛ kɛlɛ n'i ma kɛ jugu sago i k'a fɔ ma tu Faransi bɛ kɛ nanbara yan bɛɛ ɲɛna yan min ye Alassane Dramane Ouattara o bɛɛ ta bɛ tiɲɛ an ye mɔgɔ fɛn fɛn kɛlɛ Ala y'a bɛɛ halaki Faransi bɛ kɛ samiyabo yan u ka mɔgɔ ma bɔ kule la yan ko fo k'u ka t'u tɛgɛ di Russie ma n'u ma malo i k'a fɔ ma ko t'u mɔri yan ni i Alassane Dramane n'u fila bɛɛ bɛ malo en tant qu'an b'o k'u kɛlɛ yan wala u bɛ kɛ jugu sago ye fɛn bɛ yɛlɛw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ nin jamana saba in Côte d'Ivoire a tɔgɔ Alassane Faransi ninnu bɛɛ bɛ malo n'an bɛ taa an bɛ se ka bɛɛ lajɛlen fo an ka foli bɛ CSDM mɔgɔw ye i y'a faamuya b'a la an ka invitation na u tun bɛ yen nɔ muso saramaw i y'a faamuya b'a la muso cɛɲumanniw muso n'i y'o ye quoi nɔrɔ b'o la ka bon hakili ma n'i bɛ Serifu ka tɔn kɔnɔ n ka cɛ hɛrɛ de bɛ yen min ye Serifu ka tɔn ye a ka mɔgɔw tun b'an ka sogojeniyɔrɔ la u ye an bonya i y'a faamuya b'a la o ye bonya dan ye min ye comment ça s'appelle bin bâtiment o fana tun bɛ yen nɔ a kɛra bonya dan ye Nasira Sakɔ hɔrɔnmuso ɲalen an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fɛn fɛn sen y'a se kɛnɛ kan ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni mɔgɔ min fana mago bɛ Asimi ka t-shirt la t-shirt min tun bɛ n kan na kunun ni mago b'a la a bɛ Nasira Sakɔ contacter Nasira Sakɔ t-shirt baden b'a bolo a bɛ k'a feere Asimi ka t-shirt baden b'a bolo an bɛ Nasira fo wa Nasira an bɛ ɲɔgɔn bolo dɔ farala danaya kan dɔ farala kanu kan an ni mɔgɔ fɛn fɛn liti daminɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ sira bila fo i kɛlɛ wa ye hadamaden dan ye quoi Nasira hadamaden dan quoi wallahi muso in wallahi hɔrɔn dan quoi ne yɛrɛ ma dan sɔrɔ muso in na quoi a kɔnɔ jɛlen don non depuis an jɛra san joli ne ma muso in dimi ma deli k'a dimi ne ye i mana kuma fɛ dɔrɔn a bɛ yɛlɛ de hali n'i y'a kɛlɛ a bɛ yɛlɛ de Nasira Sakɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo on ensemble n'Ala na kira sɔnna ça va venir cɛw cɛ tora nin sira in kan wallahi i bɛ hɛrɛ sɔrɔ cɛw cɛ ye Mali dɛmɛ ni tiɲɛ ye ni danbe ye muso ye Mali dɛmɛ ni tiɲɛ ni danbe ye wallahi aw bɛɛ bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ ka Jason fo ka Nasira Sakɔ fo Ras Balayara yɛrɛ folen don ka bɛɛ lajɛlen fo wala mɔgɔ jugu t'i yɛrɛ ye Musa Sisoko aw bɛɛ folen don aw b'a partager maximum ni min bɛ se ka kɛ audio ye ka bila WhatsApp groupe sanfɛ aw b'a kɛ audio ye ka bila WhatsApp groupe sanfɛ parce que audio de ka di mɔgɔw ye ka tɛmɛ video kan voilà audio ka di mɔgɔw ye parce que ale lamɛnli ka nɔgɔ hali n'i bɛ baara la i bɛ se k'a lamɛn k'i to baarakɛyɔrɔ la voilà mais min ye video i tɛ se k'o lamɛn k'i to baarakɛyɔrɔ la sisan ni n y'a kɛ audio ye ka bila groupe sanfɛ o bɛ k'a supprimer de n t'a dɔn o bɛ k'a supprimer kun min na quoi ni ye video kɛ audio ye ka bila groupe sanfɛ o b'a supprimer hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalamu Ala ka bi nɔgɔya Ala ka bi